Sama mone bi million joro na kunu hamina kodo. Odela sama mone ma fen faraka wari chili musaka uka. Wa aka nogoni mali wari chisiro be. Amada o made. Sama mone bi do fara ode kuna warika. Ni wari bonisi. Awo ni wari bonisi koni. Awa sani ke oke ni sama mone application yi. Awe wari soro aka konti bonisi la. Kadam ne kredi la. Abon matele. Fuga tase kurani di saralima. Ope bonisi soro ni bela. Naka bonisi buguna doron. Obse ka yelema aka sama mone konti la ka sani were ke na ye walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yere la aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka soro ka to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi an balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ bangamara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ bagamara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn saraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛnɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossiers liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali.
dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ btp de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a ko fɔ edm mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye mamadu ye takisibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye edmsa ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a janbɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrikiw fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ fatu ni isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ edmsa ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye juma ye sunkalo ale tile 10 o ye bi ye tubabukalo ale tile 27 février san 2026 k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bulondayɛlɛ kulukorokaw fɛ an na taa o kɛnɛ kan lasigiden fila n'o ye général de division Ibrahim Dayiru Danbele ye ka taa se colonel major Mahmoud ma olu kan ka taa Libikaw fɛ ani Arabie Saoudite jamanakuntigi ye olu bisimila kunungo fajirimagɛ waati an ka seko ni dɔnko n'o y'an yɛrɛ dɔgɔkɛ Prince Jalo ko dɔw ye a tarabaso a ka da la nin waati na a kɔni jogina sen na a dalen don dɔgɔtɔrɔso la furakɛli bɛ ka kɛ basketi ale coupe du monde ɲɛbila baara hukumu kɔnɔna kunungo sɔrɔ Mali ye se sɔrɔ Egypte kan 86 ani 77 o jaabi an na kuma o kan diɲɛ kɔnɔna min ye kunnafonidilaw ye san 2025 kunnafonidila maa 129 olu de bɔnɛna u ni na seko ni dɔnko ta na sira fɛ sa min ye Sulemani Sise denmuso ye n'o ye Fatu Sise n'an b'a wele ko Batu ale bɛ labɛnna sa k'a ka jabɔ sigi sen kan nin kalo kura tubabu kalo kura in tile 7 ka kɛ ni muso tɔgɔla don o hukumu kɔnɔna ye ni Ala sɔnna a ma jabɔ in a kan ka kɛ indien olu ka lasigidenso kɔnɔna na Balabugukaw fɛ yen Sajolakaw olu ka fɛrɛkɛnɛ min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko Bambugu Parijula ale ta ko min na kɛ ɲinansan kɔnɔna sa o bɛna kɛ mai kalo tile 15 ka taa bila mai kalo tile 24 na o bɛ kɛ Sajolakaw fɛ yen maire ka danga n'o o ye Moro Makalu ye tako 6nan in a kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ kunnafonidilaw an'olu ye o masala kɛ ni mana kun cɛ ka bɔ yen sa an bɛ sɔrɔ ka don kɔkan kibaruyaw la ani an yɛrɛ fɛ yan kibaruya minnu bɛ lakanako ta na sira fɛ Fala chambre de commerce a ko frekete ɲaminen don dɛ korokaw murutilen don olu ko olu ma jɛnu ta olu ye conférence presse kɛ Sikaso kɔni bulo 51 ale tora a nɔ na Bamakɔ ya Maju fana tora a nɔ na i n'a fɔ Kayi cogo min na Seru Nuru ye se sɔrɔ cogo min Segu ta bɔra a ma han Segu ta bɔra a ma an na tila k'an da don ni kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen na.
an lamɛnbaga cɛ a n'a muso k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Fala ye suntigɛyɔrɔ kuma min ye bɛnkɛ ye, a ko ko a fɔra ya Fala ye ko ni ɲɛmaaw falenna ko caman bɛ falen, ko nka ko bi ko jamanadenw ɲɛ bɛ ɲini ka na mɛn sira la Fala ye, ko mun de bɛ ka na n'o ye, ko ne ka o ɲɛfɔ a ye Fala ye. Yɔrɔ a ye n bila baara la dɛ, n bɛ min dɔn n ye min fɔ a ye Fala ye, n ko anw ka jamanadenw bɛ min nɔfɛ o tɛ se ka sɔrɔ ni mara kɛcogo in ye. O filanan ye mun ye Fala ye, marakɛyɔrɔ minnu bɛ bi an ka jamana kɔnɔ, i kɛra diɲɛ na maa o maa ye n'i nana baarakɛla minnu b'o marakɛyɔrɔw la, olu b'a f'i ɲɛna ko nin ye kow kɛcogo ye Fala ye. Kabini e bɛ kow kɛcogo sɛgɛsɛgɛ fo kow kɛcogo bɛ taa ni e yɛrɛ ye. O de la bi maa caman taar'i yɛrɛ sɔrɔ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛnɛ kan. N y'a f'i ɲɛna cogo min, ale dunko juguya ni yuruguyurugu in Fala ye, a jiwo taara ni maa caman ye, o ye DFM ye, o ye régisseur ye, o ye comptable ye. Nka don nataw la Fala ye, Fali bɛ sɔn ka ye sange jukɔrɔ dɛ. N ko bɛnkɛ ma, n ko kow taa cogo de ye nin ye, ko wa k'ale bɛ min ɲini u fɛ Fala ye cogo la, u ka bɔ mara taabolo kɔrɔ in na, u ka kɛ u yɛrɛ ye. Jamanadenw bɛ min nɔfɛ u ka se ka sɔrɔ. Nin ye kununko suntigɛyɔrɔ kuma ye Fala ye. Bɛnkɛ a bɛ labɛn na dɛ. N t'a dɔn a bɛna taa wa a tɛna taa wa, a kɔni bɛ munumunu salo la dugu in kɔnɔna na yan. Ala ka n'a tunu dɔrɔn, n'a tununa an bɛ sɛgɛn dɛ. Ɔhɔ. N'an bɔra bɛnkɛ fɛ yen, minisiri min bɛ sariya ko kunna, ale bɔra ka ɲɛfɔli kɛ dunko juguya ni yuruguyurugu ka Fala ye. Baara mun kɛra a kɔnɔna na, a y'a yira k'a fɔ ko min ye sefa wari miliyari 264 ko tɛgɛ sera ka da o ka dunko juguya ni yuruguyurugu la sango n'o ye san 2025 kɔnɔna ye. Fala ye nin jaabi bɛ maa nisɔndiya, a bɛ maa ɲagari, a bɛ maa lawaso. O kɔfɛ jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ maaw ka fɛnw daraki yanni ka sigi sen kelen kan, ale fana ye baaraw caman kɛ, baara minnu y'a to ni minɛnw sera ka minɛ maaw la, maa minnu bɛ yen n'olu ye ŋanamu kɛ n'o ye chinois minɛnw ye Fala ye. Appelu ka taa se Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na yan, minisiri ko ko du 5 k'u y'o minɛ, min ye lotoli kelen bɛ a la Fala ye. Taji litiri 1900 o fana minɛna jɛkulu in fɛ. Nin bɛɛ lajɛlen bɛ don dunko juguya ni yuruguyurugu ale hukumu kɔnɔna na. Dunko juguya ni yuruguyurugu, jamanakuntigi yɛrɛ ko ale tɛ se ka fɛn mun faamu fiyewu Fala ye, ko o y'o ye. Ale yɛrɛ tɛ se ka jɛ ni fɛn min ye, a ti maa dɛmɛ min na, a ti maa kɔkɔrɔ don min na, o ye Fala ye. Nka bi waati in na kɛnɛ kan min bɛ ka ye ani baara min bɛ ka kɛ, n'o y'a sɔrɔ sariyatigɛlaw, enquêteurs, tribunal maaw, juges, procureurs, magistrats, Fala ye ninnu bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ k'u kɛlɛkɛfari da, ka kɛlɛkɛminɛnw fana sigi sen kan, o tile tɛ o tile ye, vérificateur tɛ vérificateur ye, CENTIF tɛ CENTIF ye Fala ye. Jamanadenw ko k'u ɲɛ ma fa dɛ. K'olu ɲɛ bɛ min na ko halisa k'a bɛ ka dun Fala ye. O don ko n ye n to n ka munumunu salo la, n taara bɔ an ka karamɔgɔba dɔ ka wajulu ka Fala ye. A ko maaw bɛ ka miliyari de dun. Ko wa ko min jɔrɔ b'ale la, ko minnu bɛ k'a dun bi k'olu tɛ ka se ka minɛ Fala ye. Ko minnu bɔra la k'olu de bɛ ka kiiri. Fala ye fɛn caman bɛ yen, an ka morikɛ ma sɔn k'a da don o la. Minisiri 11 tɔgɔ bɛ kibaruya dɔ la. Sefa wari miliyari 8 yuruguyurugu ko kuma dɔ bɛ sen na. Nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an ka sirabagaw kow fana na a yira k'a fɔ nin waati laban in na maa 10 ɲɔgɔnna k'olu fana ye ŋanamu kɛ, a kuma bɛ sen na Fala ye. Su ani tile babu a bɛ ka munumunu mun kan, ko jɔnni bɛ ka jamana wari dun, munna u tɛ ka se ka minɛ, minnu bɛ ka baara kɛ bi Fala ye. An ye ɲininkali kɛ, ko n'i y'a ye k'a fɔ i bɛ nɔ minɛ, i bɛ sɛgɛsɛgɛ Fala ye. Laɲini de bɛ kɛ k'a yira k'a fɔ sigana bɛ nin yɔrɔ in na, vérificateur, o tile walima o n'a ɲɔgɔnnaw Fala ye, olu bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ. Anw ko nin waati laban in na, minisiri caman bɛ Fala ye, olu y'u ka baarakɛyɔrɔbaw, olu mɔgɔw bila ka taa vérificateur fɛ yen, o jaabi bɔra, o directeur dɔw gɛnna Fala ye, nka minisiri yɛrɛ dun. K'a fɔ a minisiriw yɛrɛ dun, jɔn min na taa olu sɛgɛsɛgɛ, olu sera ka se ka u ka baarakɛyɔrɔw, sigana kɛra u ka baarakɛyɔrɔ minnu na Fala ye, k'olu sɛbɛnw ta
ka taa n'olu ye kiiri tigilamaw fɛ yen olu k'olu sɛgɛsɛgɛ k'o directeur gɛn ka bɔ baara la ministre min yɛrɛ y'o kɛ ale yɛrɛ dun jɔnni b'ale sɛgɛsɛgɛ sɔrɔ min b'a bolo a y'a dafɔ wa jamana bɛ so min d'a ma a y'a dafɔ wa a ye min dun san kɔnɔ a y'a dafɔ wa sara min bɛ d'a ma a ye dɔ fɔ o la wa jamana ka musaka min bɛ yen n'a bɛ ka baara kɛ n'a ye san kuru kara a ye dɔ fɔ o la wa fala ye o de la bi maa caman kurulen don k'i sigi munna sabula fɔ ko kow taabolo kɔrɔ de ye nin ye fala ye nin ye kow kɛcogo kɔrɔw de ye sɔrɔ bɛ yakubaya yɔrɔ minnu na sɔrɔ bɛ kɛ yɔrɔ minnu na wari minnu bɛ munumunu an ka jamana kɔnɔ a bɛ di maa minnu ma fala ye ni jɔyɔrɔbaw b'u bolo ni pilasibaw b'u bolo n'u bɛ yɔrɔbaw la bi ko munna ko olu yɛrɛ tɛ ɲininka u ka kimɛli la dɛ saa kɔnɔ a ye nin wari in sɔrɔ a ye mun de kɛ n'a ye jamanadenw ko k'olu mago b'o de la fala ye olu b'a fɛ o de ka sigi sen kan o la a bɛ dɔn k'a fɔ min kɛra se b'e ye ka ne Kasimu wele an ye nin baara in d'i ma na ni ordonnance ye na ni prévu ye na ni facture ye fala ye e yɛrɛ min n'a bakuruba dira e yɛrɛ ma k'e ka baara in bɛɛ lajɛlen kɛ jɔn de kan k'e sɛgɛsɛgɛ maaw mago b'o o de la bi tuma bɛɛ i b'a ye u b'anw ka jamana de sanga jamana wɛrɛw ma fala ye fɛn kelen fana bɛ yen tiɲɛ don an b'a fɔ ko kuma caman ko taabolo kɔrɔ n ko de bɛ ka an sɛgɛn ko n'i nana baarakɛyɔrɔ la a bɛ f'i ɲɛna ko nin ye nin ko in kɛcogo ye fala ye dunko juguya ni yuruguyurugu sira fɛ namara sira fɛ Mali baarakɛyɔrɔ yɛrɛ kɛcogo Mali baarakɛyɔrɔw sigicogo Mali yɛrɛ mara kɛcogo Mali kow kɛcogo fala ye a bɛɛ de bɛ Bamakɔ yan hali n'a fɔra sisan ko ka sɛnɛkɛfɛn dɔ sigi a bureauba bɛ sigi Bamakɔ yan bureau misɛnnin bɛ taa sigi togodaw la fala ye wari min bɛ du o taa ni ka segin la o tɛ se foro kɔnɔna na n'a fɔra ko ka siraba dilan ni fala ye a bɛ di ni hakɛ min ye maa minnu bɛ bila k'u ka taa siraba lajɛ n'a ɲɛna n'a ma ɲɛ min bɛ di olu ma n'o tun donna sira la a bɛ kɛ ka ɲɛ a ma se sa an k'an ka jeune mɔgɔw ta olu k'an ka baara kɛ wa an kɔni bɛ fɛn kelen fɔ faamaw ye fala ye samiyaji min natɔ filɛ nin ye n'a taara ka se yɔrɔ dɔ la ka Kayi sira to ta mobili tɛ bɔ Senegali ka se yan dɛ a ka gɛlɛn dɛ ni baara min kɔni bɛ kɛ u ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ k'a sigi sen kelen kan wa an b'a ɲini u fɛ fana fala ye an ka brigadiw an ka gendarmeriw an ka polisisow u k'a lajɛ a caman de bɛ yen a yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen i bɛ ɲininkali kɛ n'o y'a sɔrɔ gendarmew yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ do fala ye minɛn ka ɲini ka d'u ma u ka bila hakɛ dɔw kɔnɔna na u yecogo cɛ ka ɲɛ ni ninnu sinsinna fala ye hali an filɛ terroriste ko kuma min na bi a tɛ se ka kɛ e ka dugu kelen ta dugu kɔnɔna na polisi sigiyɔrɔ bɛ yen gendarme sigiyɔrɔ bɛ yen garde sigiyɔrɔ bɛ yen o dugu tugutugulen don ɲɔgɔn na fala ye ko bingali kɛra yɔrɔ kɔni kan ka se ka fura kan ka se ka sɔrɔ o la nka bi n'i ye gendarmew yɛrɛ ka sow lajɛ an ka sigidaw la n'u y'u ka postew lajɛ k'u ka brigadiw lajɛ k'u sigiyɔrɔw lajɛ fala ye a kan ka falen polisiw ni minɛn dɔw ka kan baara bɛ ka kɛ dɛ minɛn bɛ ka na nka an bɛ min ye ka caya an ka togodaw la n'an ka dugubundɔnjɔnw la o de y'a yecogo ka ɲɛ nin si tɛ se ka ɲɛ ka mara bɛɛ lajɛlen to maaw bolo Bamakɔ yan fala ye o de la an ko faso yɛrɛ kan ka sɔn hali dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli min filɛ nin n'an b'a fɔ don o don fala ye a kana k'an ɲɛna ko faamaw dɔrɔn de koyi an bɛɛ b'a la koyi e taara dɔ ka ci la e ko e nin yɔrɔ ye mun ye e taara fɛn dɔ di dɔ ma e ko o tuma k'e yɛrɛ dun e tɛmɛtɔ dɔw ka fɛn dɔ la o tilalen ɲɛna e ko k'u ka dɔ d'e ma a bɔra yɔrɔ jumɛn a sɔrɔla cogo di e b'o dɔn wa faamaw jɔyɔrɔ b'a la nka an yɛrɛ fasodenw ka sɔn an bɛ caman fɔ faamaw ma an yɛrɛ fana k'an yɛrɛ jalaki an fana sen bɛ nin caman na an kɔrɔkɛw mana bila baarakɛyɔrɔw la an somɔgɔw mana bila baarakɛyɔrɔw la an faw mana bila baarakɛyɔrɔw la anw de b'a fɔ he yanni i ka na nin kun bɛ kɛ nin cogo in na ninnu ye nin kɛ ninnu fa kɛra tan ninnu fa y'a kɛ tan ninnu ba tun bɛ nin baara la k'u kɔrɔkɛ to yen bɛɛ ye nin sɔrɔ n'an ma bɔ o la an tɛ taa ɲɛ sabula anw yɛrɛ de bɛ k'an yɛrɛ ma jugu ye n yɛrɛ ye k'an yɛrɛ kɔnɔ fara fasoden tilennen de bɛ jamana ɲɛmaa tilennen sɔrɔ fala ye n'an b'a fɛ an ka lafiya n'an b'a fɛ a ka kɛ ko ka kɛ o kɛcogo la polisi ta mana wuli aw ka maa bɛ yen wa gendarme ta mana wuli aw ka maa bɛ yen wa sodi mana wuli aw ka maa bɛ yen wa hali misiri kɔnɔna na fala ye tilali mana wuli ɲininkali bɛ kɛ e ka surun dɔ la a ko la n'an ma bɔ o la k'an yɛrɛ sigi an yɛrɛ ma i n'a fɔ bɛnkɛ y'a fɔ cogo min a ka gɛlɛ nin bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛnabɔ n'i y'a ye ɲɛmaaw bɛ ka wuli ka jɔ kɛ bi ka cɛsiri kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan dunko juguya ni yuruguyurugu ka kɛlɛ sabu u b'a dɔn k'a fɔ ko jamanadenw de don nka fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka kɛ k'o ban anw jamanaden kelenw de bɛ baarakɛyɔrɔw ninnu na yen
anw maliyɛn kelen de bɛ a sigidaw la yen anw maliyɛn kelen de b'a fɔ a ka ɲi anw maliyɛn kelen de b'a fɔ k'a man ɲi se mana kɛ min ma dɔ min fala ye i b'a dɔn o la k'a fɔ ko bɛ sen na alimami tɛ se ka minɛ journaliste tɛ se ka minɛ dugutigi tɛ se ka minɛ magistrat tɛ se ka minɛ gɔngɔli tɛ se ka sigi maa si kunna bɛɛ ko ko sariya nka maa si tɛ fɛ a ka boli i kan an k'o fana lajɛ o y'anw fana jɔlaki ye a ko la an k'an jɔ an jɔyɔrɔ la an bɛ se min na fasoden ɲuman na an fana k'o kɛ o la ɲɛmaaw n'u y'a ta u b'a bila. aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya. hôtel lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Wala ye maaw ka mankanji a ye mago ɲɛ han tile fila in na minisiri min bɛ sirabaga ko kunna sira baara minnu daminɛna Bamakɔ kɔnɔna na a y'a ka directeur bila ka taa sira dɔw lajɛ fala ye kunun ko sira min ye taako 2 ni segiko 2 ye n'o o bɛ bɔ Bamakɔ Kuluba ka taa Katikaw fɛ yen route nationale 9 sanfɛ u taara o lajɛ a n'a kɛrɛfɛ sira mankan ni n'u b'a fɔ ma nanzarakan na ko Bretel ka bɔ Pɔnsekaw fɛ yen ka taa bɔ GMS fana na sa k'a daminɛ Pɔnse rond-point la ka taa se GMS la ni Samekaw fɛ yen nin sira ninnu n'o ye kilomètre 7 ye olu bɛɛ lajɛlen baaraw taara lajɛ u bɛ cogo di nin waati in na jɛkulu minnu bɛ yen ni baara dilen don olu ma n'o ye Covec Mali ye u y'olu bɛɛ lajɛlen fana sɛgɛsɛgɛ ka baara taabolo ni baara nacogo k'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ kunun ko min ye baaraw ye fala ye kɛmɛ siradala sa buruburu 10 kɔni o sera ka kɛ nin waati in na min ye 33 kan o la min ye directeur national de route ye n'o ye Cheikh Oumar Diallo ye a ye baara minnu fana lajɛ o ye kilomètre 7 ye min bɛ bɔ Kati dugu kɔnɔ ka na se i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na Kuluba munumunu yɔrɔ la fala ye o fana kɔfɛ a taara i ɲɛda siraba dɔ in fana kan min bɛ bɔ Samɛ ka taa bɛɛ lajɛlen bɛn nagama k'a lajɛ kɛnɛ ka ye k'a kɔni y'a fɔ baarakɛlaw ye fala ye k'u ka dɔ fara darawuli kan han olu ka jɔ ni cɛsiri minnu fana bɛ sira la kɔlɔsi n'o ye contrôleur ye k'u fana ka ye kuma bɛɛ ninnu kɛrɛfɛ yaasa sira ninnu waati minnu fɔra u ka se ka ban o kɔnɔna na kunun ko minisiri min bɛ siraba dilanko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ka kunnafoni yɔrɔ maaw ye nin fɔ n'an bɔra an bɛ taa Kulukorokaw fɛ yen Kulukoro bulon o dayɛlɛ la jamana ɲɛmaaw y'a jira sa k'a fɔ an ka sariya sumakɔrɔ laadalatigiw ni dugutigiw ni kabilatigiw ko sigiyɔrɔ ka ɲini u ye n'o ye bulon ye bulon in ale kɔni kurumokarila kunun ko premier ministre fɛ Kulukorokaw ta o kɛra fɔlɔ ye i b'a dɔn k'a fɔ kabini novembre kalo san 2022 dugutigiw ni kabilatigiw olu lakodɔnni baaraw kɛra an ka sariya sunba kɔnɔ jamana ɲɛmaaw y'a jira sa k'a fɔ ko fɛn bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan an ka dugu
an ka bolofaraw an ka sigiyɔrɔw n'an ka bugudaw bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa minnu bɛ olu la sa ko fo olu ka don ba la min ye premier ministre ye ale kɛtɔ ka gabakuru fɔlɔ da kulukorokaw fɛ a kun ye nin kuma de fɔ a ye sinsin min ka sa o ye togodala nagakɔrɔ maraw ye nafa min b'olu la an ka jamana kɔnɔna na ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ togodaw la n'olu jɔyɔrɔ b'olu bolo olu bɛ se ka kɛ cogo min na ka dɔ fara u ka darawuli n'u ka baara kɛcogo ɲuman kan ka se ka u lakodɔn min ye ministre ɲɛmaa ye n'o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye a ye nin kuma ninnu de lakali ko jamanakuntigi ye min fɔ a ye o la sa kulukoro laadalatigiw bulon kɔni fɔlɔ ka dayɛlɛ Mali la o kɛra olu fɛ yen kunungo a ye welewelebada kɛ u yɛrɛ ma fala ye u k'u cɛsiri sabula bulon tariku la an'an ka babu an'an ka tabiyaw kɔnɔna na min ye dɔnniya yɔrɔba don kalan yɔrɔba don bulon laadalako don fana min jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana ale mara kɛcogo la kuma tɛ bɛn ni kelenya sigidaw olu kɔnɔna na a ko nin waati min na basigibaliya bɛ yen fɔnkɔɲɔgɔnkaw fana bɛ yen a ka kan dugutigilakaw kabilatigilakaw ni togodalamaw fala ye u bɛɛ lajɛlen ka sɔn sa ka ɲɔgɔn yɔrɔ sɔrɔ u yɛrɛ la fɔ ka bɛnw ka se ka sigi sen ka yɔrɔ caman na min ye togodaw kɔnɔna na n'an ka sigidaw kɔnɔna na an ka kinw kɔnɔna na o baaraw ka se ka kɛ yɔrɔ in sigikun ye o ye min kurukarilen filɛ kulukorokaw fɛ nafaba de bɛ a la ka kɛ ni jamana ɲɛmaaw yɛrɛ k'u sinsin min kan n'o ye maliden kura sigili ye an ka danbew an ka bɛnw ani an ka adamadenya n'an ka hinɛ ni an ka maanifinya yɛrɛ kɛcogo an ye fɛn minnu ta tiɲɛna kabini san caman olu kɔni maraw tun bɛ kɛ cogo min na fɔlɔ bulonkɔnɔnaw la bɛn ni kelenya kɔnɔna na k'o de kan ka sinsin nin yɔrɔ ninnu na minisiri min bɛ yen ni ale bɛ mara kama bɔli kunna n'o ye général de brigade Isa Usman Kulubali ye ale fana ye ji da o sɛnɛ kan a ko nin ye fɛɛrɛ kɛnɛ ye min kan ka kɛ ko ye ko min bɛna n'a to bi mara yɛrɛ kɛli bɛn ni kelenya sɔrɔli k'an sinsin an ka tabiyaw n'an ka taabolow kan a n'a suguya bɛɛ lajɛlen ka se k'olu sinsin ka bɛn kuntalajan sigi sen kan a k'a b'a dɔn k'a fɔ fana ko nin baara in ma ta kun fɛ sabula jamanakuntigi y'a dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ min bɛ an ka laadala baarakɛlaw la sigida maaw olu bɛ bonya minnu da u kan n'u bɛ baara minnu kɛ n'u ye o jɔyɔrɔ kan ka ye bi faso jɔli la bɛn ni kelenya ɲini na an ka jamana kɔnɔ minisiri a y'o fɔ ka sɔrɔ ka min ye bandiri k'o tigɛ sira ka bila maaw ye bulon an ka sɔrɔ ka don a kɔnɔna na fala ye k'a tɔ bɛɛ lajɛlen lajɛ n'an bɔra an bɛ segin ka na kuluba faama sigiyɔrɔ la jamanakuntigi kunungo lasigiden 2 kelen kan ka taga Arabi Saoudite kaw fɛ yɔrɔ ko Arabi Saoudite o kɔnɔna na n'o ye général de division Ibrahim Dayiru Danbele n'anw b'a wele ko Biri o fana kɛrɛfɛ sa ale kɔni sugandira novembre kalo tile 5 tɛmɛnen san 2025 ale bɛna kɛ Mali lasigiden ale de fɔlɔ bisimilara jamanakuntigi fɛ min ye babu ye tali kɛ min na sa a yira k'a fɔ ko Dayiru kɔni hakilila tigɛlen don baara minnu bɛna kalifa la kan ka taa taabolo min fɛ o ye 3 ye fɔlɔ sɔrɔ o bɛ se ka sinsin cogo min bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔna na Mali ni Arabi Saoudite u bɛ se ka baaraba minnu fana kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o bɛna na bɛn ni kelenya sinsinni ni lakanako ye sabanan ye min ye sa o ye kalankow ye ani fɛɛrɛ kura minnu b'u bolo n'olu bɛ se ka kɛ ka kalanw kɛ ani ka kibaruya ɲumanw fana sɔrɔ Dayiru Danbele kɔni y'a yira sa kɔni k'a fɔ k'a labɛnnen don sabula nin bɛɛ lajɛlen na seko ni dɔnko kow bɛ a la ale kɔfɛ sa colonel Mawludu Uld Mohamed ale kan ka taa sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka lasigidenya la Libikaw fɛ yen min ye nin sɔrɔsi ye sa a yirala k'a fɔ ale ka baaraw kan ka tali kɛ min na Mali ale ni Libi ka bolo di ɲɔgɔnmaw kan ka sinsin min kan o ye lakanako ye an fanfɛ jamanaw fɛ sɔrɔko ta nasira fɛ ani an ka maa minnu bɛ yen olu ka taa ni ka segu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Libi jamana kɔnɔ n'u ka minɛ cogo lasigiden 2 bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ k'u ye miiriya ɲuman sɔrɔ u ye faamuyali ɲuman sɔrɔ jamanakuntigi ale fɛ u ka baara bɛ se ka kɛ cogo min na bonya ani karama kɔnɔna na ka taa kɛ n'u sigiyɔrɔ olu ye lakanabaliya bankasikaw fɛ bibi na u y'a yira sa k'a fɔ ko degun kɔni bɛ yen dugu min bɛ yen n'o ye Dugara ye n'ale bɛ Sunbalakaw fɛ olu ka komini kɔnɔna na bankas cercle la sa u y'a yira ko bingali taara kɛ nin kalo in tile 25 nɛgɛ kaɲɛ 17 waati n'o y'a sɔrɔ nin waati in kɔnɔna sa maa minnu fatura olu ma se ka dɔn yan'o fana cɛ a kun yira k'a fɔ ko bingali dɔ fana kun kɛra février kalo tile 11 Kani Bɔnsɔnkaw fɛ maa 3 fatura la maa 2 joginna nin waati in na sa u taara ni baganw fana ye dugudenw kɔni b'a ɲini sa komi ye jamana ɲɛmaaw ye u tun ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan u k'olu to o cogoyaw la yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na u bɛ se k'u ka baaraw kɛ lafiya la min ye Koro dugu ye u y'a yira sa ko nin y'a dɔgɔkun kelen ye courant tɛ olu fɛ yen février kalo tile 17 o kɛra olu ka courant tigɛli ye courant in kɔni tigɛli a bɔra min na sa o ye ko taji de tɛ yen dugudenw kɔni bɛ ka welelema da sa taji bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka na kɛ u ka groupe ale kɔnɔ u bɛ se ka courant sɔrɔ cogo min na bankasikaw courant tigɛ sababuya la sa olu kɔni ye frigo sɔrɔ frigo min bɛ marché tile la
tile o de b'a to olu bɛ se ka marché o la sa olu kɔni bɛ se ka ji suma o sɔrɔ u yɛrɛ ye glace o sɔngɔ fana ma bɔ dɔrɔmɛ 20 na olu fɛ yen u ko ko ni fɛɛrɛ min sigilen filɛ nin ye tile ka se ka kɛ ka frigo ka baara kɛ ka frigo bila ka baara kɛ k'o ye ko ɲɛnamaba ye ko min b'a to bi olu yɛrɛ bɛ se k'u ka glace sɔrɔ u bɛ se ka baara wɛrɛw kɛ wa nin boloma yɛlɛma min filɛ nin sa k'u bɛna o fana fɛɛrɛ sigi sen kan dugu yɛrɛ kɔnɔna na yelenko a bɛ se ka ba sigi cogo min na dugudenw bɛɛ lajɛlen ye frigo min bɛ marché tile la fala ye an yɛrɛ n'a kelen ɲini han maa bi ko cogo dɔ a bangasi bɛ nin sɔrɔ Segu ɲɛ cogo di f'an ka taa ni dɔ ye Segu de an sɔnkokaw fɛ yen kɛnɛyako ta na sira fɛ min ye furakɛli yɔrɔ 22 ye olu kɔni bɛna dɛmɛ sɔrɔ yaasa n'u ka maaw banana u bɛ se ka taa teliya la cogo min na ani ka se k'u ka furakɛliw k'olu kɛ larawuliliko ta sira fɛ a baara kan ka kɛ kalo 6 o de kɔnɔna na ka tila ka u baaraw dɛmɛ min ye maa minnu bɛna o baaraw kɛ sa olu kɔni bɛna sefa wari kɔni 8,400 sɔrɔ kalo kɔnɔna na musaka in sa américain ka département d'état ale de a di yaasa ka se ka nin togodala mɔgɔ ninnu olu dɛmɛ fala chambre de commerce ko ta na sira fɛ Maju Sɛnpara ale 98 buruburu 33 sɔrɔ Bamakɔ yan ale yɛrɛ kelen kun don ani maa kun tɛ ɲɔgɔn na donc ale sigira chambre de commerce ɲɛmaya la dimanche tɛmɛnen n'o kun ye kari tɛmɛnen n'o kun ye février kalo tile 22 ye min ye sufɛla la sa Bamakɔ mairie b'a la jaabi bɔra k'a yira sa k'a fɔ ko a ka bureau kɔni a tɛmɛna caw siɲɛ kelen Seydou Nourou Niang ale fana ye se sɔrɔ Kayikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛnkan min y'a to sa n'ale fana ka lisi kɛra kelen ye Seydou Nourou Niang ye foli ni tanuni kɛ bɛɛ lajɛlen ye Segu ta bɔlen don a ma fala ye sabula min ye Adama Kuma ye ale ni Ibrahima Dugure kun kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ gouverneur y'a yira sa ko a ko ba sigilen tɛ kunungo Korokaw Baɲankarakaw fɛ olu ye laseli kɛ k'a yira sa ka fɔ ko kalata in kɛra cogo min na k'a ma kɛ olu sago ye u ye min fɔ conférence de presse senfɛ kunungo an ka a y'a lamɛn ale y'a a y'a lamɛn ale min kun y'u ka kuma latigɛla ye kunungo an sigi kun ye bi ye min ye au fait chambre de commerce Koro tɔgɔ la élection ko kuma mun sera an ma yan voilà pour que an ka participer élection Bandiagara région na voilà comme gouvernement kun ye laɲini kɛ région kura ninnu création na Bandiagara ka se k'a ka cɛbɔw bɔ pour que u bɛ se ka baara kɛ au niveau national maintenant ka kalafili dɔw boloda o kalafili kɔnɔna na ni min mana se ka saraba cɛ ale ka se ka Bandiagara Bankasi Koro a ka kɛ u ka cɛbɔ ye quoi na o kɔnɔna de la élection organisation a date fɔra an ɲɛna donc date in kɔnɔna na tardivement parce que an ye élection yɛrɛ kuma mɛn le 13 janvier donc o y'a sɔrɔ dépôt yɛrɛ tɔ kun ye 2 semaines de donc o n'a ta bɛn an y'an cɛsiri an ye wulikajɔw boloda texte y'a fɔ cogo min fɛn ma bɔ a la fɛn ma fara a kan an kɔni ye baara kɛ n'o de ye an ye commerçants fara ɲɔgɔn kan u ye min fɔ texte kɔnɔ an ye baara kɛ o cogoya de la donc o kɔfɛ an ye taara an ka dépôt kɛ Bandiagara donc u ye u ka recensement kɛ ka publication kɛ donc texte tun y'a yira k'a fɔ ni liste publiera donc majɛ minnu b'a la i bɛ sɔrɔ ka réclamation kɛ n'a ma ɲɛ n'a ka taa élection na olu bɛ bɔ a la o kɔnɔna de la président de la commission kun ye Korokaw convoqué yan minnu ye électeurs ye voilà o fana kɛra le 29 janvier an taara an ye ɲɔgɔn ye kɛ tribunal la hakilina min b'an fɛ majɛ minnu bɛ élection na a yɛrɛ ɲuman na an k'a bɛɛ ɲɛfɔ yanni an ka taa élection na a ka kɛ mankan ye donc kuma dira an ma an y'a yira k'a fɔ a ka nin hakilina in ka ɲi kojugu maintenant n'a ma ɲɛ ko élection de don mɔgɔ fila ou bien jamakulu fila olu de bɛ ɲɔgɔn na donc pour que a ka kɛ élection jɛlen ye élection a jama man ca a dossier minnu taara a man ca an kun ye laɲini kɛ a ka électeur bɛɛ ka dossier ta ka na que ça soit Koro ka dossier o Bandiagara ka dossier o fɛn fɛn ka dossier bɛ u k'a bila candidat bɛɛ ɲɛfɛ an k'a woloma ni min ka dossier dafalen tɛ u k'a bila kɛrɛfɛ ni min ka dossier dafalen tɛ u k'a bila kɛrɛfɛ ni min ta man ɲi fana u ka bila kɛrɛfɛ o la an ka liste ɲɛnɛman bɔ an ka taa élection na o kan bon an y'o kuma fɔ président la commission n'a ka mɔgɔw banna o kuma ma u ko an k'o kuma bila ko komi fɛn kura de don olu ye baara kɛ ten ka ban an ka an bolo da an dusu la an ka nin ko in kɛ ten an ko bon n'a ma ɲɛ ni élection de kɔni an ka taa jɛlenya kan an ye min fɔ an k'a kɛ o cogoya la
pour que élection ka se ka tɛmɛ a kɛcogo ɲuman na. Bon, an ye ɲɔgɔn sama an kɔni ye kuma dan o yɔrɔ la bɛɛ ma kɛ, parce que olu ye an deli an ka nin ko in to tan comme ko kura do an ka to ta hali n'a ma ɲɛ an ka taa élection na ten, an kɔni o ma kunkolo minɛ. O sariya dun fana y'a jira k'a fɔ ni o sugu kɛra n'a m'i kunkolo minɛ i bɛ se ka président de la commission écrit ko minnu kɛlen filɛ nin ye vraiment majɛw b'a la a y'a lajɛ a ye majɛ ninnu bɔ a la pour que élection jɛlen bɛ se ka kɛ cogo min. Bon o kɔnɔna de la an ye président écrit a délibéré kɛra u ye notification ci an ma an y'a lajɛ a ka jaabi ninnu kɔnɔna na nimisawasa t'a la et puis an mago bɛ point minnu na an m'a touché. Donc toujours o texte kelen de fana b'a jira k'a fɔ ni président ye délibéré kɛ n'a ye jaabi di n'a jaabi m'aw diya aw bɛ se ka ministre saisi, ministre du commerce. Donc an y'a lajɛ fana délai kɔnɔ an ye délai respecté, an ye message ci ka taa ministre ma, an ye lettre ci ka taa. Donc an kun ministre ka jaabi kɔnɔna de la yala élection an bɛna kɛ cogo ye pour que mankan ka na bɔ a la fɛn ka na bɔ a la. Déjà que majɛw kɔni an y'a souligné commission mɔgɔw banna olu y'u bolo da fɛn bɛɛ kan pour que a kana dayɛlɛ. Donc ministre an bolo a bɛna jaabi dɔ d'a ma min b'a to bɛn kɔnɔ an bɛ se ka taa élection na, an bɛ k'o kɔnɔ à notre grande surprise u ko an ka taa élection na, an ma ministre ka jaabi sɔrɔ foyi. O kɔnɔna de la u taar'u ka élection kɛ u yɛrɛ ye koroka kelen ma participer élection na. Déjà an yɛrɛ y'a ye ŋaniya ɲuman t'u kɔnɔ ko in na, o de kama an ye média mɔgɔw wele bi ka welewelemada kɛ ka kuma in fɔ bɛɛ k'a lajɛ jamana bɛ yɔrɔ min na sisan mankan man ɲi. An ka région ye réseau kura de ye, Bandiagara o Koro Bankasi a bɛɛ ye mɔgɔ kelenw de. N'a ma kɛ ni commission de bɛ na an fara ka bɔ ɲɔgɔn na an ma différence foyi ye anw cɛla yan. Donc an ye min ɲini commission mɔgɔw fɛ dɔrɔn u ka baara kɛ jɛlenya kan walima bɛn ka kɛ an ka liste kelen kɛ an ka taa baara kɛ. N'o yɛrɛ ti kɛ élection min fɔra u ka fɛn woloma k'a bila règlement na an ka taa élection na. Laɲini kɛra o de ban kɛra o de ma. Voilà welewele kan min b'an bolo jamana ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma komi baara kɛcogo bɛɛ yɛlɛmana. Donc n'a ma ɲɛ ko élection olu yɛrɛ ye hakilinan sɔrɔ k'a fɔ Bandiagara kɛra région kura ye ka ni autonomie d'u ma olu yɛrɛ ka se ka cɛbɔ bɔ u yɛrɛ ye. Bankasi Koro Bandiagara u ka mɔgɔ dɔ bɔ ni min mana tɛmɛ jɛlenya kan ale ka u représenter. Donc n'a ma ɲɛ n'o kɛra ka ban texte ni u ka respecter an b'o de ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka commission mɔgɔw hali sisan a ma tiɲɛ u bɛ se ka wele bila u ma ko mun kɛra tan ni tiɲɛ de don u k'u segin u kɔ parce que an bɛ bɛn de kɔ an bɛ ka commerçant ka fara ɲɔgɔn kan an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'o de kɔ. Bon nin kɔfɛ an kɔni toujours an bɛ to sariya ka bolo de kan sariya ye texte y'a fɔ cogo min toujours an b'o de kɔnɔ wa hali n'an bɛna an ka réclamation kɛ an bɛna to texte de kɔnɔ k'an ka baara kɛ ka taa. Commission sigira Koro représentant foyi t'a la. O de kama an ko majɛ bɛ fɛn na u ka na ni dossier ninnu bɛɛ ye bɛɛ ɲɛna candidat bɛɛ ɲɛna a ka vérifier ni min ta ka ɲi a ka bila ni min ta man ɲi a ka bila. Ban kɛra o de ma o yɛrɛ de nana ni ko in yɛrɛ sigasigannaba yɛrɛ kɛra o de ye. Commission mɔgɔw ka sigasigana kɛra o de ye. An sigar'u la o yɔrɔ de la. Sinon a jama man ca ka dossier ta ka na bɛɛ k'a lajɛ min ka ɲi min man ɲi a ka bila kɛrɛfɛ an ka liste ɲɛnama b'an ka taa élection na ne bolo o man gɛlɛn quoi. Ala ni cɛsiri bolo parce que commerce Koro commerce ni Bandiagara commerce bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ en matière de commerce Koro pèse lourd a ka giri u ye ko in bɛɛ kɛ cogo bɛɛ ka u sen d'a kan pour que vraiment a ka to Bandiagara bolo mais Ala barika la an ye ka wulikajɔ kɛra sababu ye an ye dossier minnu fɔra an ka ɲinini na a ka ca a cayara an ma jɔ a la hali n'a kɛra jɛlenya kan hali bi in na an pɛrɛnnen don. Yaya Aya ale ye Koro jagokɛlaw ka kumalasela ye u ye barosigi kɛ kunungo ka kɛ ni kalatako ye fala alisa chambre de commerce bureau sugu la an ka sigidaw la Sikasokaw fɛ min ye Abdoulaye Jawara ye n'an b'a fɔ ma ko bulo cinquantenaire ale tɛmɛna u ye danaya kurakura ale ka ko a ka to Sikaso chambre de commerce o ɲɛmaya la ni maa 4 olu bɛɛ lajɛlen kɔni bilara sa san 5 baara la min ye Abdoulaye Jawara ye hôtel cinquantenaire tigi ale de ye fala ye an b'a fɔ a n'a ka cɛdenw ka baara ko halisa Ala ka danaya sinsin. An bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni an ka kibaruya tɔw ye. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu ko wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin wari ci.
wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda kalanko ta nasira fɛ lycée fila kan ka jɔ katikaw kitakaw olu fɛ yen min ye lycée fɔlɔ o kan ka jɔ sebekɔrɔ filanan o bɛ jɔ kita yɛrɛ dugu yɛrɛ kɔnɔna na yaasa ka se ka nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na sisan jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɔra ka taa kow lajɛ sebekɔrɔkaw ta kan ka jɔ hectare 15 kan min ye kulu kita yɛrɛ dugu kɔnɔna ta o ye hectare 5 ye kɛnɛ minnu sigira sen kan sa u taara ka t'u ɲɛda o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen kan inspecteurs ale ni techniciens u bɛɛ lajɛlen taara ka taa lajɛ baara bɛ na se ka kɛ cogo min na joona yaasa ka se ka daminɛ jamanakuntigi o ye ale ka donbolo ye ka ɲɛsin kita ale marabolo ma fala ye nin waati in na ko sogo sɔngɔ yɛlɛlen don kosɛbɛ min ye sogo sannaw ni sogo feerelaw ye u bɛɛ lajɛlen kamana gannen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la maɲamugu ya a yɛrɛ sa ka fɔ ko sogo koloma kɔni nana yɛrɛ sɔrɔ 680 na min ye buma ye o taari yɛrɛ sɔrɔ 800 na ni yɛlɛli kɔni ye maaw dabali b'a buse denmisɛnnin minnu bɛ yen n'o ye Musa Sangare ale ko sɔngɔ yɛlɛ kɔni ko olu yɛrɛ y'a lakɔlɔsi nin waati laban in na koloma o kɔni kɛra 700 680 ye min ye bu gansan o ye 800 ye ko in kɔni jubaju yɛrɛ min ye olu yɛrɛ ka fɔla fala ye o ye ka fɔ sa min ye bagan yɛrɛ ye bagan jɔlen a sen kan ɲuman o de sɔngɔ fana yɛlɛla baaraw kɛra gɛlɛya ye sa sabula a yɛrɛ ka fɔ ko bagan dumuni yɛrɛ o yɛrɛ fana sɔrɔli gɛlɛyara ka kɛ ni baaraw kɛcogo ye olu yɛrɛ bolo min ye gwadomusow ye u ko k'olu balila ka sɔngɔ yɛlɛ in kɔni ye ka bɔ 600 la ka taa se 680 ma ani 800 ko a kɔni ka gɛlɛ bi olu ka se ka sogo san i n'a fɔ a ka nɔgɔ bolo cogo min jɛgɛjala ni jɛgɛwusu ni cɛ kurulen fala ye k'olu nɔ u wasa don o la min ye sɔngɔ gɛlɛya in yɛrɛ sa a kɔni bɛna ka na waati min n'o ye sunkalo kɔnɔna ye a fana kɛrɛfɛ fana sɔngɔ fɛn wɛrɛ bɛ yen minnu fana sɔngɔ gɛlɛyalen don fala ye o ye gazi ni charbon ye ani lɔgɔ ka taa fara ɲamaku kan ninnu bɛɛ lajɛlen sɔngɔ yɛlɛlen don sunkalo in kɔnɔna na a bɛ Bamakɔ cogo min Gawo Kayi Sikaso a b'o cogoya kelen na sɔngɔ gɛlɛya ninnu n'o ye sogoko ye lakɔlɔsili min kɛra studio tamani maaw olu fɛ min ye Bafulabe marabolo la sɛnɛyɔrɔ kuraw olu kan ka dilan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka di Bafulabekaw ma fala ye périmètre 5 n'o ye nakɔ sɛnɛyɔrɔ ye musow ka se ka o sɔrɔ ka tila ka pɔnpe kɛlɛnw don a la ale ni panneau solaire o bɛna kɛ dugu minnu kɔnɔna na sa ni commune min kɔnɔna na o ye Mayina ye Bamafele Ɲambiya Jakɔ ani Tomora bɛɛ lajɛlen bɛ Bafulabe cercle kɔnɔna na CFA wari 150 Fonds international de développement maaw minnu bɛ sɛnɛko kunna olu de bɛna o di taari 7 ani tilancɛ o de kan ka dilan sa kalo 15 kɔnɔna na a kɛkun ye musow bɛ se cogo min na ka u yɛrɛ ka balokow ɲɛnabɔ ka se ka sɔrɔ kɛ u yɛrɛ ye u ka sigidaw la ani fana waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ka se k'olu kɛlɛ min ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogo min na jɛrɛ kɛra ka ɲɛfɔli kɛ musow ye Bafulabe marabolo la fala ye février kalo tile 25 dugu minnu don sa ani mairilaka minnu don Mayina kɔnɔna na ɲɛfɔli kɛra olu bɛɛ lajɛlen ye Modo Maw Magalu ko min ye dugujukɔrɔ nafaw ye san 2024 ni san 2025 k'a ye Mali sɔrɔ la taa ɲɛfɛ kosɛbɛ fala ye CFA wari miliyari 547 ka na se 835 ma ko de y'a to bi Mali sɔrɔ yɛrɛ sina ka kɛ yakubale ye ten a ko nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔla min fɛ Mali ye a ka dugujukɔrɔ nafaw bɔli sariya min falen n'o ye code minier ye ko de nana ni nin ye ko yaasa sanu ka yelege bɛɛ ye bi na kɔni k'a bɛ sɔn ka sira sɔrɔ kosɛbɛ Modo Maw Magalu a ye ɲɛfɔli min kɛ sa a bɛna nafa min ye an ka jamana yɛrɛ sɔrɔ ye ɲɛfɔli baw ka se ka don a womisɛnw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa a y'o fasiri k'o ɲɛfɔ lesɔr maaw ye ko nka ko sinsin kɛra min kan o ye Mali yɛrɛ ka code minier kura in ye a n'a nagakɔrɔ baara minnu kan ka k'an ka togodaw la nka ko kalan kan ka k'a la dɛ sabula baarakɛla dɔ baarabolo dɔw bɛ olu kan ka ta an ka togodaw la nka a dɔnniya to u la f'a kalan ka k'u kunna yaasa mɔgɔ ka se ka ta o la n'o tɛ a tigi bɛ se ka maaw ta san 3 kɔnɔna na a bɛ kalan k'u kunna yaasa togoda maa ninnu yɛrɛ ka se ka a baaraw kɛ i n'a fɔ sariya y'a fɔ cogo min UEMOA ale ka jɛrɛ 11 na o kɛra Mali kɔnɔ yan baaraw bɛ ka kɛ dunanjigiso dɔ kɔnɔna na sa yɛlɛmaba minnu kan ka k'u la politique ko ta na sira fɛ musakaw bɛ se ka yɛlɛma cogo min na baara yɛrɛ kan ka sigi sen kelen kan cogo min na san 2026 kɔnɔ u kan ka o kimɛli baaraw olu kɛ
min ye seko ni dɔnko kɛnɛ ka fala ye jɛkulu min bɛ n'a bɛ fɔ ma sa ko association Parijola n'a ɲɛmaayaba bɛ Moro Makalu bolo Sajola maire danga ale ye baro sigi ka kunu dumunikɛyɔrɔ de la Bamakɔ yan u ka fɛɛrɛ kɛnɛ min kan ka sigi n'o ye festival culturel ye Bambuku Parijola fala ye tako 6nan k'a dɔgɔdara han mai kalo tile 15 ka taa bila mai kalo tile 24 na k'an na taa ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Sajolakaw fɛ fala ye Bambuku culturel a baaraw bɛna taa kɛ ɲinan ta in k'a bɛna sigi bɛn ni kelenya seko ni dɔnko ka se ka sigi ja an bɛɛ lajɛlen na k'a bɛna talikow la festival ni a baro sigi kɛra kunungo min ye Moro Makalu ye maire ka dangan fɔlɔ a ko sa k'u kun bɛna kɛ jɛrɛ ye jɛrɛ bɛna taa sigi bɛn ni kelenya Mali ale kɔnɔna na min ye seko ni dɔnko ma mafalen 50 ale ni laadalatigi ma 50 fala ye olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɛn ni kelenya kuma fɔ foire kɛnɛ o bɛ sigi a kɛnɛ kan min ye sɛnɛkɛlaw ka feerelikɛyɔrɔ fana bɛna sigi seko ni dɔnko ni masque ni dunu ni balaw bɛɛ lajɛlen bɛna na min ye défilé de mode belebelew fana bɛna kɛ Parijola a kɛkun ye min ye sa yaasa ka se k'u ɲɛdɔn Vamara Berté ale taara kunungo baro sigi ale kɛnɛ kan. Donc an y'a nin laɲini ka festival kɛ o ye de k'a fɔ an ka laadaw de b'a kan ka tunu an danbe b'a kan ka tunu an ye jateminɛ k'an ka sagi kɔ an ka laadaw lawuli pour que bonya ani karama o bɛ don sigida mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ n'o kɛra ni festival in kɛra a bɛ sɔrɔ yiriwa parce que festival n'a bɛna kɛ an bɛna exposants na n'a ye an yɛrɛ ka sɔrɔ fɛ n'a fɔ mɔgɔ les produits locaux an b'o don ba la donc an bɛna tile 15 kɛ ɲɔgɔnna kɛ a bɛna fɔ tile 10 ka taa fɔ tile 15 la an b'o kɛ ka sɔrɔ yiriwa commune kɔnɔ mais a bɛna mɔgɔw ka pouvoir d'achat ka dɔ fara o kan a bɛna parce que sɔrɔ firi ni sanni ni firi bɛ kɛ yɔrɔ yɔrɔ o bɛ sɔrɔ k'o fɔ donc sɔrɔ fanfɛla la dɔ bɛ fara an ka mɔgɔw ka sɔrɔ kan dɔ bɛ fara o kan dɔw b'o ka gɛlɛya la sani o ka bɔ fo Kayi Sajola ka taa Kayi o bɛna produit bɛ sɔrɔ o ɲakɔrɔ Tabaski Saliba ɲakɔrɔla la fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ Sajola da ɲɔgɔn na nafa jumɛn b'a la tuguni fɔlɔ la mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn ye tant que n'i y'a ye an ka président fɔlɔ Modibo Keyita a y'a lajɛ k'o ka sɛbɛnni critères ninnu organiser hali bi o de bɛ sen na mais a yɛlɛma donna dɔɔni o kɔrɔ ye mun ye jeunesse min n'o bɛ kɛlɛ pour que jeunesse dama k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jeunesse dama bɛ deli jeunesse dama n'aw delila a bɛ bɛn sabati ɲɛtaga b'a kɔnɔ o ɲɛtaga b'a kɔnɔ donc an b'a fɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw o ka hakilinata ye bɛn min ye o hakilinata ye karama min ye festival in y'o dɔ de ye o levier dɔ de ye Bambugu in bɛ ko dɔ de kofɔ Bambugu yɛrɛ tɔgɔ ye mun ye Kayikaw b'a Worodugu yanfa Kayi Worodugu yanfa mais o Bambugu tun ye canton 15 de ye chef de canton y'a bara waati bɛɛ canton 15 o canton 15 a b'a ta Sajola ma ka taga Mayina ka taga Jalafara ka continuer ka taga Sitakili ka continuer ka taga fo Keɲeba fo ka taga fo Sénégal Falimé la nin de tun ye Bambugu ye o Bambugu laada yɔrɔ dɔ donc o laada min n'a b'a kan ka sa n'an b'a to fitinin min tora an bolo an ka laada la k'an k'o sinsin k'an ka ni k'o la pour que k'o la balo quoi donc o kɛnɛ n b'a ɲini bɛɛ fɛ o kɛnɛ man kan ka fɔ mɔgɔ kɔ. Festival ni mɔgɔ min b'a faamuya la festival ye Bambugu de ye Bambugu dun ye Jalafara a b'a kɔnɔla la Sajola b'a kɔnɔla la Keɲeba b'a kɔnɔla la Kɔnkodugu b'a kɔnɔla la jamana min b'a kanton min b'a kɔnɔla la ka ca donc ni mɔgɔ min y'a faamuya ni ko in wulila yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ kɛ sababu de ye ka na ka dɛmɛ kɛ i sen ka don a la cogo min na quoi k'a fɔ bɛɛ ɲɛna tulon tɛ sobe taara sobe fana a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a nana a man kan ka tulon fana sa donc ne kɔni bɛ min fɔ bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ nin baara in
Bambugu objectif fɛn b'a la festival in na an k'an jija an k'a dɛmɛ denmisɛnninw kɛlɛ bɛ anw de bolo denmisɛnninw de bolo kɛlɛ bɛ musow de bolo kɛlɛ bɛ jɔnw bolo ani kunnafonidilaw donc n y'a fɔ cogo min na an bɛɛ b'an jija hali bi an ka festival in dɛmɛ k'a dɛmɛ financièrement k'a dɛmɛ moralement k'a dɛmɛ sur tous les plans que ni i bɛ fɛn dɔn donc n'an y'a dɛmɛ ani bɛɛ wulila o cogoya la je crois que baara in bɛ ɲa. Fala in ala sɔnna ma min ye musow ka don hukumu kɔnɔna na ye Sulemani Sise denmuso n'o ye Fatu Sise n'an b'a wele ko Batu ale bɛ labɛnna ani un de lasigidenso maaw u bɛna n'a ka ja n'o o ye furu ye k'a yira maaw la marisi kalo tile 7 a kɔni taara kunungo min ye indiyɛnw ka lasigidenso la Balabugukaw fɛ yen an b'a fɔ yɔrɔ ma ko tubabu quartier a taara wala n'o k'u wari ba fiti daba ye k'u bɛ sɛgɛn dɛ e taara tubabu quartier la n'i bɛ taa tubabu ɲamanin de woloma ka na ni fɛnw ye k'e bɔra tubabu quartier la e tɛgɛlankolon ka na e ni mangoro mana e ni foyi mana non e ma taa tubabu quartier la hali kun ka taa i sigi danganda la o ka fisa n'o k'i taara tubabu quartier la ye yɔrɔ in bɛ yen n'i ye pɔn tigɛ dɔrɔn i numan fɛ n'i bɛ ka bɔ dugu kɔnɔ nka n'i bɛ fɛ ka yɛlɛ pɔn kan i b'a ye kini fɛ n'i tɛmɛna alimanw ka lasigidenso la a yɛrɛ ɲɛsinnen don pɔn yɛrɛ ma net baara in kan ka kɛ yen ni ala sɔnna ma Sulemani Sise denmuso n'o ye Fatu Sise ani indiyɛnw kɔni bɛnna kan n'o ye inde lasigidenso maaw ye yaasa baara in ka se ka kɛ an balimakɛ a n'an dɔgɔkɛ n'o o ye Prince Jalo ye an ye kibaruya sɔrɔ ko a ye degun sɔrɔ Fala ye kunungo min ye nɛgɛ kanɲɛ 1 waati ale bɔra Sheikh Amadu Tijani Sek fɛ yen n'an b'a fɔ ma ko Black Buddha a kun taar'o fo ko fari man di a la ani excellence a b'a fɔ ma bɔlɔlɔ sanfɛ ko excellence a n'o de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ u tilalen pewu u donna mobili kɔnɔ k'u kunda min ye Prince Jalo yɛrɛ ka so kan u selen tuma min na ni mobili jɔra u ɲɛ bɛ cɛ dɔ la a bɛ dibila ye a n'a ka a ɲɛdaw bɛ dogolen don maa kofɔlen sa ale kɔni fana ja ale bɛ k'u bɛlɛn waati min na Prince ni excellence bɛ ka jigin a nana bɔ excellence kɔfɛ ka mugu ci Prince sen na mugu cilen Prince bolila k'a ye mugu ci n'a ye mugu ci na a b'a fɔ k'a bɛ labɛn tuma min na ko ka filanan ci a yɛrɛ ma se k'a yɛrɛ ka pistolet charger donc ale kɛlen ka boli ka taa Prince donna a sigiɲɔgɔnw fɛ yen sigiɲɔgɔn ninnu ye garo de kɛ Prince sen na min bɛ se ka kɛ ka joli jɔ ka sɔrɔ k'a cɛ joona ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso dɔ la an yɛrɛ kɛrɛfɛ yan Banankabugu la nka bi bi in na dɔgɔtɔrɔ ko ma ko a tɛ se a ni ma u ye fɛɛrɛ mun sigi sen kan ka se ka joli lajɔ bali kɔni donna sen na ka bɔ u bɛ k'a furakɛ an bɛ dugawu kɛ sa Prince ala k'a kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma Fala ye sabula nin tigi tun bɛ fɛ k'a faa de an bɛ dugawu kɛ ala k'a se k'a yɛrɛ ma Fala ye ne kɔni ni Prince ma ɲɔgɔn ye yɔrɔ si k'a ma bɔ jama la ka na ne fo an ye moti kɛ an ye tumutu kɛ ka gawo kɛ wa voyage caman fana na ani wagɛ de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ donc bi n'a ye nin degun sɔrɔ an b'a wale ɲuman dɔn a ye k'a fɔ ko ala k'a kisi a ɲɔgɔnna ala k'a se k'a yɛrɛ ma n'ala sɔnna a ma an na taa ɲɛ d'a kan k'a ye ka se ka kuma a fɛ fana sabula a bɔra maa min fana fɛ o y'an kɔrɔkɛba de ye Sheikh Amadu Tijani Sek n'o ye Black Buddha ye a bɔra o de fɛ yen o fana kun fari man d'a la o yɛrɛ tilara ka bɔ yen tuguni ka na dɔgɔtɔrɔso la surɔ ka na a lajɛ ka dugawu don kɛ an fana bɛ dugawu don kɛ Prince ye ko ala k'a kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma min ye Mali seko ni dɔnko tigilamaw bɛɛ lajɛlen ala k'u kisi ni ɲɔgɔnna gɛrɛgɛrɛ ma Fala ye farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ an b'a yira sa k'a fɔ ko min ye an ka sɛgɛw ye n'olu bɛ ɲɛbila balontan na yaasa ka se ka taga Qatar kɛnɛ ka coupe du monde na Fala ye n'o ye basketkɛlaw ye u doncogo ɲɛna tulo na han kunungo u ye Egypte minɛ ka 86 kɛ olu la olu ta kɛra 77 ye ni y'an ka denmisɛnw ye an b'u fo ka baara kɛcogo ɲuman na nin tulon daminɛ ka ɲi Fala ninnu bɛ se sɔrɔ nka aw tɛ ninnu lajɛli fɛ fiyewu a dun bɛ egili ye dɛ Jean-Claude ka maaw an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn min ye baara ye k'a kɛcogo ka ɲi kosɛbɛ nin waati in na n'an bɔr'o la sa an bɛ a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa k'a yira k'a fɔ ko jamana yɛrɛ lakanako la Fala ye sangaw fɛ yen ko halisa ko basigi kɛlen tɛ yɔrɔ caman na sira caman fana ka Mali ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ Burkina o yɛrɛ o dancɛw la bi bi in na ko binganiw bɛ ka kɛ
min ye Kayi sira fana kan sa yira ka fɔ ko Jangani Marilakaw fɛ yen sɛgɛla Masuruna na yen fana min ye Bamanjɔlen ka wale kɛbaw ye u ye dugutalaw lajigi ka bɔ mobili kɔnɔ k'u f'u ye musow ka sigi fan dɔ in fɛ cɛw ka taa fan dɔ in fɛ min ye musow ye olu ni cɛw kana dorogo ɲɔgɔn na Bamakɔ ni Kayi sira ka maa caman y'o yira k'o fɔ min ye indépendant ye ale y'o fasirili kɛ an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw olu kɛnɛ kan. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Kɔkan kibaruyaw an b'o daminɛ Ganakaw fɛ yen Ganakaw ka jamana minisiri b'u ka jamana wɛrɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Samuel Okudeze Toko Akabula Wakaye fala ye ale taara kunungo Ukrainekaw fɛ yen min ye Ukraine ka taa fɔ a jamanadenw ɲɛna ko Ganaka fila bɛ u fɛ yen k'u kɛlen don k'olu minɛ k'u kun kan ka taa kɛlɛ la Irisilakaw fɛ yen min ye Ganakaw ye sa ko k'u d'u ma o segin n'u ka jamana na cogo min ni kɔni kɛra kunungo min ye kibaruya dira Ganakaw yɛrɛ ka ɲɛmaw fɛ k'u ka ɲɛmaw kun taalen don Kiyevukaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye Ukraine faaba ye Zimbabwe y'a yira k'a fɔ sa maa kɔni bɛ sa n'o bɛ dugujukɔrɔ nafa bɔ olu fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya lithium k'u y'a u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen minɛ k'a baara jɔ pewu maa si kana taa ni dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen ye ka b'olu ka jamana kɔnɔ tuguni sabula ko baara bɛ ka kɛ namara ani bingali la fala ye waleya u y'a fɔ yɔrɔ min u y'a lawaleya dɔgɔnin fɛ u ka minisiri min bɛ u ka dugujukɔrɔ nafa kunna ale ye kibaruya fasiri Ukraine ale ni Irisika kɛlɛ hukumu kɔnɔna na drone 420 min ye ka ɲɛsin ani misili 39 Ukrainekaw ko sa ko alamisa araba su ka taa se alamisa ma k'olu kɔni binna olu ka yɔrɔ kan yɔrɔ 10 ɲɔgɔnna ko olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛna u ka marabolo 8 kɔnɔna na Volodymyr Zelensky ale de ni kibaruya in fɔ waati min na Ukraine ni Irisika ka sigi ka fɔ kɛ Genèvekaw fɛ yaasa kɛlɛ in bɛ se ka ban cogo min fala ye ko san 2000 ale ni 25 kɔnɔna na journaliste maa 129 olu de fatura u fatura kɛlɛdagaw la dɔw fana pastora janfanw olu fana senfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kɛlɛba min kɔni kɛra Gazakaw fɛ yen a caman kɔni tora o senfɛ Amerikaw ka baɲumankɛtɔn min filɛ nin ye sa n'o sigilen don kunnafonidilaw ka ko kunna diɲɛ seleke naani kɔnɔna na a ko k'a fan caman kɔni maa faama fan caman fagara kɛrɛnkɛrɛnnenya la Israël ale ye kɛlɛ min ta ka t'o sigi Gazakaw da la ko caman fatura o de senfɛ nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruyaw la kibaruya mun dira ma Falaye Keyita ne yɛrɛ fɛ foli ni tanu yi an b'a ta k'a ɲɛsin Yaya Fofana ma Falaye n'i b'a fɛ ka ɲuman sɔrɔ dɛ namara tɛ nido min na Falaye i bɛ taa Torokɔrɔbugu Joliba terrain fanfɛla la Yaya Fofana i b'ale sɔrɔ ye ale kɔni ka nido ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da ye an bɛ Sori Kɛmɛso fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen caman Diko ale ye moto taxi bolila ye kununko a nana bɔ an fɛ yan filaninw fa don han Falaye filaninw b'a bolo an b'a fana fo k'a waleɲuman ka Bayiba fo min ye Jaba ye k'a Sidibe ale bɛ Salakaw ka sigi la filamuso k'an ka foli bɛ sama Siriman Bacili monsieur le maire k'ale fana fo Seydou Sako Jalafara maire a b'an dɛmɛ kosɛbɛ Falaye an b'a fana fo ko ani ce ani baraji Moro Makalu k'a fana fo maire dangan no Sajola kɔnɔna na min ye Amadu Gasama ale bɛ domaine na ka taa se Bayiba ma mairie du district kɔnɔna na Marfin Ndiaye i b'o dɔn wa Falaye tɛ gorongofin dɔn i ye kojugu kɛ dɛ i kɔni bɛ barawuli dɔn i bɛ barawuli dɔn dɛ i bɛ sobolilaw kɔni ka tɔn fana dɔn sokurusi kɛnɛ so min tɔgɔ dalen don général Sajo Kamara la i y'o tɔgɔ kɔni mɛn o tigi de ye Marifin ye Marifin Ndiaye a ɲini k'a dɔn ne Falaye ni ni Marifin bɛnna o ka fisa i ma dɛ an b'a fɔ sɔgɔmada in na ale fana ye barawulika ye a kɔrɔkɛ an n'o de ye baara kɛ kosɛbɛ n'o ye Mori Ndiaye ala ka hinɛ a la politique ko ta nasira fɛ ale tun bɛ Sinedi faso yiriwatɔ na ala k'a dayɔrɔ sumaya
ala ka hinɛ an ka taabaw bɛɛ lajɛlen na u y'an kɔ kiti min ala k'o nɔgɔya n'u bɛ jɛmu ala k'o nɔgɔya ala ka waati wɛrɛ jira anw yɛrɛ la sunkalo tile 10 o ye bi ye ka bɛn juma fana ma ala ka bato bɛɛ lajɛlen minɛ ala ka timiko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn waati wɛrɛ. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 n ko 98 17